sauf les sobolikene flé. Nous koko jamatan ko ngata élection na namu ci baye. Ou te ça non parce qu'en bout donc nous meka ni kuma fu madeli ka li conseiller que sont de pala kuta. Nous meka ni kuma fu madeli ka député sont de pala kuta. Nous meka ni kuma fo beka mi fo. On le fait marachika batterie, al ni marachi batterie la croix en bouche. Amadou Doumbia, secrétaire politique du parti Élément de Changement. Amé a bachité. Abe wakati bo kuma dobe dugu kono. Kuma mi nanklo ya me. Kuma mi akaka anga akilina fola. Ina fo camarade maître Muntaka Tall a fo tukomina. Ame ka tiga o jaye. Oh na tiga o jaye akaka anga bo anga kuma. Kuma dobe dugu kono la. Mimi na ka fo ko partout ko dɔw bɛ fɛ k'u ka ci n ko dɔw parce que jama tɛ n ko dɔw parce que u man ca n'an ye n ko dɔw parce que u tɛ jamana sariya dɔn ka tɛmɛ an kan an nakun ye k'a fɔ ko partout bɛ muɲu min na depuis transition daminɛ ani sisan cɛ siran tɛ bonya don jamana kanu don jamana basigili ɲinini de don. Donc, on est au baara de la. Mais ni mɔgɔ ye o kɛ fɛn dɔ bɛ yen i b'a dɔn a ye i kana a sama ka se fo yɔrɔ dɔ la. Partiw ka suspension kɛra yan maaw bɔra u ye sɛbɛnni kɛ an taara légalité la après a seginna kɔ mais an y'a fɔ k'a ni sariya tɛ taa o kɛra tiɲɛni ma kɛ jamana kɔnɔ foyi ma bɔ a la maaw agira en toute responsabilité. Le pays a été attaqué parce qu'un drone attaqué par l'Algérie. Les partis sont sortis unanimement pour condamner et accompagner les autorités de la transition. Parti d'Oré depuis la transition est d'amener la transition à fin de mois. Parti d'Oré au Luko Kolu Maswama. Mais k'a fɔ a ka bɔ maa dɔw da k'a fɔ k'u bɛ parti ci ɲɛdɔnya don an tɛna sɔn a ma. Donc conférence in kɛ kun ye k'a fɔ fɔlɔ an tɛmɛna sira minnu fɛ. Nyana nga se bima. Nyama o sera ma u y'a fɔ ɲɛna ok assise nationale de la refondation y'a fɔ ko dɔ ka bɔ parti nombre la. An bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ wa a ma fɔ ko olu de ka dɔ bɔ a la dɛ. A fɔra k'u ka condition de créer dans la charte min bɛ se ka dɔ bɔ a la kɔfɛ transition kɔnɔna tɛ. Donc o kuma fɔra partiw farala ɲɔgɔn kan ka hakilina di parce que u degelen bɛ min na partiw diviselen b'u ka proposition ta. Rapport d'obé bon, donc les rapports ou voilà on a rapport comptabilisé là. Aïe famille qui a aucun engagement par Maître Muntaka Tall, Dr Youssouf Diawara, Moussa Mara et tous les autres leaders politiques en France un semaine dans toute responsabilité aucun a proposition que a une proposition taka dauma. Aux propositions talé ka douma. Oh quand la ga fond tourni a une proposition soro. Ante comment fait? Ok, amé jamana don wolo quoi comment on proposition quoi wa soro o wéré assisi minke parce que lu de a organisé ne matala parce que ma soye ma dala a wakati le clé kuma fo assise nationale de la refondation mais où est semaine mimbo au semaine ko ka condition restrictive de création des partis politiques ko ko reke au semaine ma fa ko ka parti uchi o kuma o ma o kuma na katla ga seginga kuma wala do dawa la ini wala na ko ko fere ambe au cours de corona là ma do ko rumeur o ka fo rumeur mais an ko entend sigi to la je ka rumeur que to tien wala to me ka bo ka fo wa fente ga mbali blaka bo de jamana kanu ne be ka blaka bo parce que ni ya bala nyemao ma be fe nga nyemao blaka ta sira minke sira mi na mai akaka anga bo anga fuya me wole blaya ina fo anga nyemao ya fo tukumina dina nyemao fe mais où est toutes les forces vives de la nation, Mali Magoté fouille la bi, Basigi quoi. Et Ambe Basigi de Nini, Moko Tama est douara au café, partout où il y a Fougadoué, ni bébé Gake, partout où il y a sorti, parce que responsabilité des bons nous avons de la pudeur, nous avons de la responsabilité, c'est pourquoi nous agissons en toute responsabilité. Nous n'allons pas accepter, ça a été dit ici, une dissolution de nos partis parce que nous l'avons construit. Il n'y a pas l'argent de quelqu'un, il n'y a pas l'énergie de quelqu'un. C'est toute notre énergie que nous avons mis dans nos partis. Nous n'allons pas nous asseoir et regarder des gens détruire ce qui a été construit. Donc, au Oukoumou ne Korona là, Ambe Nimbara là, fin marqué follow.
an bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka ɲɛmaaw ye u ka faamuyali kɛ u k'a dɔn ko olu yɛrɛ ye sariya sunba min voté o sariya sunba tɛ se k'a to nin baara in ka kɛ u kana maaw lamɛn an b'a fɔ maa minnu ma ko des courtisans u kana maaw lamɛn a b'a fɔ maa minnu ma ko des opportunistes u kana maaw lamɛn maa minnu ma foyi kɛ jamana in kɔnɔ tiɲɛni kɔ u ye pouvoir in bɛɛ lafili depuis IBK ka na Amadou Toumani Touré ka na Alpha Oumar Konate u ye nin pouvoir bɛɛ lafili transition kana sɔrɔ u k'u lafili parce que jamana mago bɛ stabilité la sinon ni maa o maa i bɛ fanga fɛ fanga bɛ gɛlɛya min kɔnɔ courant tɛ maaw bolo ji tɛ maaw bolo demande ka bon Badiangara demande ka bon Koro e bɛ se ka o ɲɛmaaw bila ka tension créer cogo di parti ɲɛmaa dɔw bɛ ɲɔgɔn kan yan bi il y a 2 ans mɔgɔ tun t'a miiri k'u bɛ kɛ ɲɔgɔn kan mais parce que fɛn dɔ de kɛra kuma dɔ de fɔra ko dɔ de bɛ ka ta k'u ɲɛsin u ma ko min u tɛ bɛn a ma ɲɛdɔnya de don n'a fɔra ko jamana marali k'a man ɲɛ partiw dɔrɔn de don wa Mali ministère de l'administration territoriale Amadou Toumani Touré ka tile la jɔn bɛ k'a gérer c'est pas le général Kafougouna et quel est le ministre qui doit réguler les partis politiques? C'est pas le ministre de l'administration territoriale, c'est un militaire qui a géré ce pouvoir pendant 10 ans. Nous n'aimons pas les corporations, mais il ne faut pas qu'on accepte que Maroc est partout là. Association Bara Madjebala, religion Bara Madjebala, Mali organisation T Madjetemuna, Mounela a béni partout, Mabiko partout. Peut-être parce que quand on y est, on est Bachidjalanga Kala, Wodebana, Ango Bolo Jaira. Parce que c'est bien un tout Kumbali, ou bla, il faut que les partis création de ou tu sais quoi, mais la constitution tout permettait, charte tout permettait. La constitution est claire, multipartisme c'est remise en cause, la constitution est claire, le Mali c'est un pays où les partis ont la liberté d'exercer, ont la liberté de se créer. Donc nous avons la légalité avec nous, nous avons la légitimité avec nous, nous sommes sur la voie de la légalité et nous montrerons la légitimité. Voilà ce que nos leaders ont dit, et voilà l'objectif de la conférence de presse. Le nombre de diminution côté, il faudra qu'on ait des conditions créées, qu'on assise ou quoi. Charte qu'on a là, parce que dans la transition qu'on a, charte de qu'on a là, il faudra qu'on ait des conditions d'aucun. Condition nous bateau parti nous mettre jamana kono ka parti dili donné parce que ni parti vraiment nous ka parti jamana kono là avec jamana don retirer jamana là donc on là faut que charte kono là en conditions restrictives vous créer comme chaque assisi à faut comme na aux conditions restrictives nous do ni mi conforme là avec la faut être parti politique notre cas faut ko bibi na ko transition avec parti doya assisi m'ont demandé au RSC transition ka ou des lois de fallait, aux lois président démocratique, non aux lois à partir de cette loi, aux applications, aux conditions de créer, parti Mounoubeke, élection Mimbe Daouka, Mounouto, conditions respectées. C'est ça. Kaka, un coup, il y a un palais de la culture là. Comme on m'a dit, objectif est mouillé, comment la lié. Quand on a Djamao là-bas, quand il a fait, quand il faut Djamate partout, quand il a fait Djamabiou. Ameka Kodo de Aklikama. Ameka Kodo de Basikama. Alnia Medi étape là parce que Amadouanga pays c'est un pays fragile. Mais Nika Djamana est fragile. John Bika Djamana préservé. Oui, Djamana Nyamoro, il était tension créée, il y a Djamana au période là. Donc, moi, je suis beaucoup partout. Mali est guerre là, Mali est guerre de Kono. Nous sommes là, au période là, on veut boire, on veut comment. Nous sommes là, on veut faire, nous sommes partout, comme Mali est guerre là. Algérie, bilan Mali, quand on voit que tu es parti, il faut que tu fasses au Maouiana. Djamatou, quoi que tu manges. Ou tu es Mali fait que tu manges. Mais un moun n'est pas. C'est pourquoi on est dans la légalité. On n'est pas dans la violence. On n'est pas dans les dégâts et dans les actes de vandalisme. On est aujourd'hui pour nous faire entendre et nous faire comprendre. Et se faire entendre, se faire comprendre, c'est ce qui s'est fait ici avec Maître Tal, avec Dr Youssouf Diawara, avec Mme Sikaya Tousso, avec tous ceux qui sont comme leaders qui étaient là aujourd'hui pour d'une seule voix dire non à ceux qui veulent tenter de dissoudre les partis politiques, que nous ne l'accepterons pas parce que nous avons la légalité avec nous.